balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye jamana fanga sinamatɔ ɲɛma Honorable Soumaïla Cissé bisimila jamana ɲɛmɔgɔ dagayɔrɔ la Kuluba alamisa don septembre kalo tile 8 ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna sigi ka fɔ o ka don ni maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an ka mɔgɔ minnu ye kɛnɛ la sɔrɔ Serifila Jabaniso tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Seydou Ɲari u ye fɛn minnu sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ dagayɔrɔ la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Fɛn min tun na ɲinina depuis waati tɛmɛnenw na a kɔni ye sen sɔrɔ kunu n'o ye an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ni fanga sinamatɔ ɲɛma n'o ye Honorable Soumaïla Cissé chef de file de l'opposition lajɛrɛ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra jamanakuntigi Jabala la R4 kɔnɔna na ni cɛ fila u da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛn i n'a fɔ gɛlɛya min bɛ kɔrɔn fɛ kalafili minnu bolodalen don jamana kɔnɔ u n'a ɲɔgɔnnaw caman ma Soumaïla Cissé ale ye fanga sinamatɔ ɲɛma ye an k'ale lamɛn. Ouais, président ko kanga sama ni tonyogo don tara opposition togola antara président jabi folo kame aba fe kam min foanye en fina kan hakilna tak fo président jamana kungo de fo ka yira ko jamana be gala mina sisan fambe ka kuma nyon fe anga nyon fam kele fon fan donani opposition je anya be wala anya yira la fina kama fo mi galwe anya yira la fina ko an fana be jamana inde fe an fana ba fe jamana in katanya anye saba ñokon ke kuma na conférence nationale ango ambo de ñini pour que malien ka kuma malien fe parce que ni fait kera anga fanga e mi jamana in kono o yanga ñokon kuma ñokon ya malfata ñana bo keleta ñana bo na mansi ga kuma se ka jamana in latanya anya fo président a saba ñina amba ñini akason malien ka sigi ka kuma opposition ko anga sigi ka kuma nante jamana inte bono ko ay min damne bi amba nyina la fa ka continuer pour que anga sigi anga kuma pour que jamana inka bo avec situation minapi o kadara kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko ni cɛ fila ka ɲɔgɔn ye a bɛ maa hakili sigi bari sabu k'a da kan n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna na fanga lafasabaw ani fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba don o kow la an ko fana an bɛ min ɲini c'est que kuma kana danima fɛn min fɔra a ka kɛ bɛɛ k'a ye ɲ'a ɲini a fɛ fana a k'i jija an ka conférence kɛ ɲ'a ɲini a fɛ fana ne kelen tɛ opposition ye ne nana lamɛnni de kɛ ka taa la kelen tɔɲɔgɔn ye mais n bɛ min ɲini a fɛ a k'i jija ni opposition an bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɔ min ma séance de travail a k'a sigi a k'an lamɛn min ye lakana ko ye min ye jamana taabolo ye fɛn caman fɔra ne a y'a ta fɔ ne n t'a fɔ an y'a yira ɲɔgɔn na ke n'an tugur'o kɔ jamana in tɛ taa ɲɛ donc an b'an nɔ na an bɛ opposition na an b'a fɛ fana k'a dɔn ko an tɛ hasidi ye an bɛ jamana in fɛ an b'a fɛ jamana in ka taa ɲɛ jamana bɛ kisi cogo cogo an b'a kisi ten an y'a fɔ a ye hali bi sɔgɔmada in na an ko k'an bɛ sitting kɛ assemblée la mais an y'a bɔ a ma parce que an y'a ye bi sali surunyalen jama min bɛ assemblée yɔrɔ la ngo n'an y'o kɛ an bɛ kungo se jamana ma ale yɛrɛ ko k'a y'a kuma mɛn k'a bɛ barika da an ɲɛ ko bɛɛ k'a yira la ko opposition min bɛ yen bi o ni opposition fɔlɔ tɛ kelen dɛ ale tun bɛ premier ministre la tuma min na mɔgɔ sa kɛra la opposition kɔ n ko mɔgɔ kelenw de b'a ka gouvernement na bi ale kan k'a dɔn min ye opposition ye min ye opposition fari ye ani min opposition min hakili bɛ baara kɛ ni hakili ye an bɛ baara kɛ ni hakili ye donc o de kama a kan k'an lamɛn parce que an bɛ tiɲɛ dɔrɔn de fɔ a ye hakili la fana an ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. an b'a yira la k'a fɔ ko jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Soumaïla Cissé ka ni ɲɔgɔn ye a bɛ maa hakili sigi ka sababu kɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna na kɔrɔnfɛla lahalayaw la Algérie bɛnkan sɛbɛn lawaleyali kalafiliw sigikafɔ ani kumaɲɔgɔnya ni maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ hakilinaw ye bi a bɛ n'o sɛbɛkɔrɔ sinsin wa an dalen b'a la k'a fɔ ko ni cɛ fila u ka kunu ɲɔgɔn ye kɔrɔfɔw u bolila fɛn minnu kan ni Ala sɔnna ma waati nataw la a na danganaya maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma. Mali wasabulon kɔnɔ wasadenw y'u ka ladala ɲɔgɔn ye balalen dɔ kɛnɛ sigi in senfɛ u ye sariya sen dɔ ta ni ka don ba la k'a bila sen ka sariya sen min n'a bɛ musakakow kofɔ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya u tun bɛ Honorable Mamadu Tunkara de bolo an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Seydou Ɲare ani Kamara an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ.
ka kɛɲɛ ni UEMOA ka laɲini ye n'o ye jamana minnu jɛlen don sɛfa wari la olu ka juluba ye an ka jamana yɛlɛmali dɔw don an ka jamana nafolo kasabi la. O yɛlɛma ninnu u bɛ tali kɛ ka ɲɛsin san o san jamana bɛ nafolo min na baara a bɛ don da min fɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ min bɛ na kɛ sababu ye ka yuruku ani nafolo dunkojugu k'o kɛlɛ ko bɔ an ka jamana kɔnɔ. Fɔra ka sariya dɔ jateminɛ bi Mali nafolo ko kunga sariya ye mun ye an y'a ye k'a fɔ kabi 1998 a hami bi Maliyɛnw na a kɛra député ye o a kɛra gouvernement ye o ka lajɛ nafolo min ni a b'an bolo ka se ka nafolo in a taabolo dɔn nafolo in bɛ taa sira min fɛ k'a dɔn k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye depuis 98. O kadara kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka jamana wasadenw olu y'o sariya in u y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ka jɛn n'a ye bari sabu k'a da kan a bɛ ɲɛta a b'o de kofɔ u bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye ka sariyakisɛ in k'a don ba la. Ala barika la 2009 san 2009 ministre minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'o a bɛ fɔ a ma le ministre de l'UEMOA ministre des finances de l'UEMOA olu y'a ye k'a fɔ ko bɛ yɔrɔ min sisan an b'an ka nafolo fɛn fɛn bɔ k'a fɔ ko jamana bɛ baara n'a ye a daminɛ na an bɛ nafolo de bɔ k'a fɔ an bɛna baara nin kɛ n'a ye alors que an bɛ fɛ ka taa sira min fɛ sisan an bɛ programme de dilan programme mana dilan programme mana bɛn kasabi min ma o kasabi de bɛ bila programme ka disposition na pour que baara ka kɛ ni baara sera a banyɔrɔ la a bɛ lajɛ nin programme in kun dira nin karisa ma nin kasabi in bilala ka disposition na a sera ka mun kɛ kasabi in na baara ɲɛna wa a ma ɲɛ nafolo dɔ tora wa a ma se ka nafolo in ma bɔ wa fo ma budget programme an bɛ fɛ ka taa n'o sira de ye bi donc ministre minnu ye UEMOA ministre ye ministre des finances ye u ye ɲɔgɔn ye ka nin yamaruya di jamana bɛɛ ma jamana fɛn o fɛn bɛ UEMOA na a dir'u ma k'a fɔ a ye nin kɛ a ka jamanaw ka loi la pour que bɛɛ ka kɛ nka fɛn sifaya n'i k'i b'a kɛ f'i ka sariya nin don a la a bɛ f'o ma cadre juridique wa sariya ni mana don a la sariya in kan a ka kan bɛɛ yɔrɔ la jamana in bɛɛ yɔrɔ la n'a bɛ f'o ma harmonisation du cadre juridique donc n'o sera ka kɛ o de b'a to bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sariya in a bɛ boli Bamakɔ cogo min Mali la a bɛ boli Wagadugu Burkina ten a bɛ boli Abidjan Côte d'Ivoire ten ainsi de suite donc i bɔra yen i taara yen o loi kelen i tɛ se ka sɔsɔli k'a ko la mais intérêt fɔlɔ ye mun ye nafolo min bɛ bɔ i b'a dɔn nafolo in bɛ kan ka kɛ min ye k'a sɔrɔ hali a ma daminɛ n'a banna fana contrôle bɛ se ka kɛ min b'a ye k'a fɔ nin mun dira ka kɛ nin ye a kɛra wa o y'a intérêt fɔlɔ ye a intérêt filanan ye mun ye a bɛ kalo 2 bɔ an ye loi dɔ voté yan ka fɛn dɔ structure dɔ créer n'a bɛ fɔ a structure ma la direction générale du contrôle financier a bɛ kalo damadɔ bɔ an y'a voté yan kalo 2 ka pouvoir di a directeur ma a ɲɛmaa ma pouvoir ye mun ye nafolo n'a dira yan'a ka di papier o papier bi don a dili sira fɛ o service in b'a contrôler fɔlɔ yanni wari yɛrɛ ka di ni papier ka ɲi nafolo bɛ sɔrɔ ka bɔ ni nafolo bɔra ni baara banna fana o service kelen bɛ tila k'a lajɛ ne ye contrôle kɛ ni nafolo in dira n y'a contrôler baara banna n b'a contrôler nafolo in bɛɛ kɛra ye wa o fana ye koba ye. Sariya in doni b'a la kɛ sababu ye UEMOA a laɲini cogo min na ka jamana fɛn fɛn bɛ UEMOA kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ka nafoloko san kɔnɔ k'a fɛsɛfɛsɛ ni ka tila ka taabolo kura d'u ma min bɛna nɔgɔyaba don u ka nafolo labaaracogo la. Sisan an b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Usumani Sogore bɛ bi walawalali k'an ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnyaw seginna fanga ani fanga sinamatɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ ni CDP ka siraw ye n'o ye cadre permanent du dialogue ye jɛkulu mun sigira walasa kuma ɲɔgɔnya kana tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na jɛkulu in kelen kɔfɛ ka ladalasigiw caman kɛ ministre ani fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ
minisiri mun ni nin baara nunu koɲɛw kalifalen do ale la jamana kɔnɔna na u sɔrɔla k'u kunda minisiri ndagayɔrɔ kan ka kɛɲɛ ni alamusa septamburu kalo tile 8 walasa ka taa hakilina falenfalenw kɛ kɔrɔfɔw kan kɔrɔfɔ minnu ye gwɛlɛya do fanga alliance des forces démocratiques ani fanga sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ coalition des forces d'opposition u selen kɔ minisiri dagayɔrɔ la u damagara kɔrɔfɔ minnu na o dɔ bɛ tali kɛ wasabilo kalataw la n'o ye législative ye ani yɛlɛmakura minnu kan ka don jamana sariya sunba la réforme constitutionnelle ani siraw labilali kunnafoni ɲininaw ani fanga sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ani k'a laban maa minnu minɛna k'u datugu politikiko nasiraw ka jamana kɔnɔna na olu ka se ka labila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ninnu kɛra kɔrɔfɔw la kumabaw ye fanga sinamatɔn ye minnu laɲini fanga fɛ u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ i n'a fɔ AFD ɲɛma y'a fɔ cogo min na n'o ye Pascal Afi Geza ye. Congo République démocratique jamana kɔnɔna na baara ɲɛdɔnbagaw n'o ye expertw ye ani gouvernement ye hakilila dayira dɔw kɛ ɲɔgɔn na ka kɛɲɛ ni alamusa ye septamburu kalo tile 8 u ka lajɛrɛba kɛnɛ ka jamana tɔgɔ la n'o ye dialogue national ye kɔrɔfɔw caman bɛ da magara minnu na kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakilina minnu bɛ tali kɛ ka nɔgɔya don kalata baaraw la kalata baaraw lakanali ani ka taa se musaka minnu kan ka bɔ ka don kalata baaraw senfɛ nka baaraw la gɛlɛman dɔ ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔli kalata waatiw la u tilalen kɔ kalata sɛbɛn kumaw la n'o ye fichier électoral ye da gosira kɔrɔfɔ filanan min na n'o kɛra sababu ye ka maaw dimi o kɛra jamana kɔnɔna na u bɛna kalata baaraw sigi ɲɔgɔn kan cogoya minnu na o kadra de kɔnɔna na commission électorale ɲɛma n'o ye jɛkulu min bɛ ɲɛsi kalata labɛnni baaraw ma jamana kɔnɔna na ale ye hakilina 3 de yira lajɛrɛ ye nabagaw la a fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw ani wasablon taw n'o ye législatif ye olu bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa o ye hakilina ye hakilina minnu bɛnnen do fanga sinamatɔn ma opposition ani diɲɛ selege naani tɔnba communauté internationale o ka ciden minnu bɛ kɛnɛ kan ye a filanan o de ye ka kalata baaraw daminɛ ni mɛrisigiw ye u ka togoda n'u ka dugumisɛnninw na wa o fana ye hakilina min bɛnnen do fanga ma walima a sabanan o de ye ka kalata baara ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ don kelen k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalataw la wasabilo ɲinini ka taa se mɛrisigiw ma kalata labɛnni jɛkulu ɲɛma ka nin kɔrɔfɔw kɔfɛ baara tɔ bɛ sisan nɔ fanga ɲini jɛkulu de bolo ani société civile n'o ye forobatɔnw ye ka hakilina kelen ta nin sabaw cɛla walasa kalata labɛnni jɛkulu commission électorale ale ka se ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen di ni kalata waatiw ye. Zimbabwe jamana kɔnɔna na gouvernement jalakilen do bi k'a bɛ ka maa dɔw kumaniya balo la maa minnu ye faga sinamatɔn ka maaw ye ka kɛɲɛ ni kunnafoni bilali ye mun bilala commission des droits de l'homme de Zimbabwe fɛ u ka jɛkulu min ka baara bɛ ɲɛsi adamadenw ka hakɛ lapasaliw ma ale ka kunnafoni y'a yira ko politiki hakilinaw donnen do balo tilatilali hakilinaw kɔrɔ o balo tila hakilina minnu dabɔra walasa ka dɛmɛ don maaw ye baloko ta fan fɛ maaw kelen bɛ k'o gɛlɛya minnu sɔrɔ ka kɛɲɛ ni ja baaraw ye jamana kɔnɔna na nin balo tila ninnu jamana gouvernement ka baaraw de do nka balo ninnu caman ye dɛmɛ ye ka bɔ diɲɛ selege naani tɔnba communauté internationale yɔrɔ la k'a di Zimbabwe gouvernement ma jɛkulu min kɔni ka baara bɛ ɲɛsi adamadenw ka hakɛw lapasali ma Zimbabwe jamana kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ o balo tila in jamana gouvernement fɛ ko wolomali donnen do a kɔrɔ wa kelen bɛ ka jalaki kɛ ka ɲɛsi bi u ka dugutigiw ma mɛriw k'u kelen bɛ ka fanga sinamatɔn ka maaw kɔni kumaniya bi o balo ditaw la wa a ko nin ta siɲɛ fɔlɔ ye jamana gouvernement ka jalaki ne nin baara ninnu ye nka bolofa bɛ ɲinanta in kan sabula ja sɛbɛkɔrɔ boyannen do jamana kɔnɔna na wa maa miliyɔn 4 ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ bi jamana kɔnɔna na kɔngɔ bɛ ɲini kana minnu bɔ u taabolow kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Zimbabwe jamana kɔnɔna na jɛkulu min ka baara bɛ ɲɛsi adamadenw ka hakɛ lapasali ma a y'a ka nin kunnafoni bɔ ka bi dɔgɔkun 2 a kelen kɔ k'u ka jamana finitigilakaw ka baaraw kɔ u y'o minnu kɛ ka ɲɛsi jamanadenw ma jamanadenw kɛtɔ k'u ka nisɔngoyaw yira. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ an bɛ dɔ fɔ farikolo ɲɛnajɛ la championnat national ligue 1 a tile 18nan don Joliba AC ani AS Police olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ fu ani fu dolanti a kun cɛra o de kan a kɛra stade Omnisport Modibo Keita de la an ka mɔgɔ minnu kun b'a kɛnɛ kan Isuf Kulubali ani Karim Samake an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ ka kɛ ni Mali ŋanamɛŋanaw ka tulonkɛ kɛnɛ ye min ye tali kɛ donati laban 4 kɔnɔna na AS Police ka wulikajɔ min kɛra Joliba AC fɛ n'a kun cɛra ni filanin bin ye o ma kɛ sababu ye ni ka polisilakaw ka tɔn kisi ka jigin 2e division na AS Police ale dumuni tɛ bulalama ye donati sen fɛ wa ale tɛ tɔn ye tɔn minnu jateminɛnen kun bɛ kabini tulonkɛ daminɛ na tɔn jigitaw fɛ sabu kuru 17 o de kun b'a ka balan kɔnɔ o waati kelen na min ye Joliba AC ye n'o dumuni tɛ binkɛnɛ ye ale tɛ Bakariba filanan jɔyɔrɔ gale tilama ye ni kuru 33 ye
ka kɛ ni donnaci labanw ye sanna an ka don karidasiw donnaciw kɔnɔna na polisilakaw ka tɔn a bɛna wulikajɔ caman kɛ ni ka bagabagali caman kɛ cogoya min na a ka se ka kisi ka bɔ jigili ma ni ka taa 10e division tɔnw cɛma o de b'a to a bɛ bagabagali caman sarada nka si tɛna kɛ cɛlu ye o waati kelen na joliba se denmisɛnnakaw fana bɛna wulikajɔ boloda fan caman fɛ nka si tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ fu ani fu tulonkɛ wuliko fɔlɔ a bɛ kun cɛ o de kan tulonkɛ wuliko filanan tɔn fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲamada ɲɔgɔn fɛ joliba se b'a ka bagabagaliw kɛ o waati kelen fana na min ye polisilakaw ye o b'o ka bagabagaliw kɛ an bɛ to kadira kɔnɔna na fo waati min na donnaci bɛna fɔ k'a bɛ fori ni sanga 4 ye Boubacar Tomote n'o ye polisilakaw ka ɲɛfɛmaa ye a kelen Adama Keita joliba se cɛkɔrɔba kelen a bɛ dɛsɛ ni ka ko kɛ o bɛ kɛ sababu ye tulonkɛ min bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ kun cɛ ni filanibiyɛn fu ani fu ni tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ donnaci in senfɛ polisiw bɛ championnat national ligue 1 du Mali kun cɛ ni kuru 18 ye o kuru 18 tɛna bɔli kɛ sabu polisiw ka tɔn n'o ye AS Polisi ani Motikaw ka tɔn n'o ye Debo Club de Mopti ye olu natɔ gɛrɛsɛgɛ lajɛ sangɛrɛ 2e division kɔnɔna na o waati kelen na filanibin min fana kɛra kasara ye joliba se ma sabu joliba se min tun ye bakuruba filanan jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a labanna ni kiti yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ filanan na ni ka kɛnɛ labila Israel ye o min ni jɔyɔrɔ gale la ni kuru 36 ye sabu Real tɔn ale tɛ seba sɔrɔ Debo Club de Mopti kan 3-1 an équipe mun jouera olu tun b'u ka maintien ɲini ni match la donc généralement au match sugu ma nɔgɔn mais après tout ça ni ye baltan yɛrɛ ta ka lajɛ globalement i b'a ye k'a fɔ an ye occasion sɔrɔ an ye occasion caman de sɔrɔ ni baltan na donc ça rentre dans la logique des choses ni occasion sɔrɔ i ka se k'olu don parce qu'il ne s'agit pas seulement de occasion créée mais il y a occasion mun sɔrɔ f'i ka se k'olu concrétiser je pense que ni match in ta ka lajɛ de la première mi-temps fo ka taa match ban an ye occasion caman sɔrɔ et malheureusement an ma se ka occasion ninnu don. Bon, on va la bien parce que réellement je pense que Karidasi bɛ joliba ka objectif fɛnɛ na ala ma gardien sɔrɔ kudu maliko la mais bon Karidasi na b'an ka objectif championnat b'an ka objectif là donc aujourd'hui je pense que bɛɛ a dɔn hakili ta fan fɛ k'a fɔ réellement on doit tout donner pour que au moins an bɛ se ka place dɔ sɔrɔ cogo min na. Ni équipe min ye 11 matchs sans défaite kɛ i tɛ se k'a fɔ ko fɛn ma ɲɛ o match laban ninnu championnat saison dernière journée ninnu a ka gɛlɛn de sinon n tɛ se ka foyi fɔ ko a ma ɲɛ. On a 11 matchs de quai sans défaite. Pour une équipe qui s'est retrouvée à la dernière position, il faut qu'on ait un là. Donc, on a doké. Mais à toi de Kunka Gelen, il fallait que Ango Fana tente. Amanya Ambolobi, Amatifana. Mais Ango Nakouye a gagné pour que maintien soro. Balontan Fana n'est quoi. Il faut qu'il gagne de tenter. Équipe la ni sera ka ninke. Équipe mi bif la bi sabade kumba bolo. Il sera ka naka bi tan woro tan wolon vladu. Cela veut dire que fin chamangera. Équipe mi kumbe ka bita. En 16 matchs, on a encaissé 7 buts, donc il sait qu'à faire faux. Donc, on sait qu'à faire faux. On a tenté à manier. À manier parce qu'on a sait qu'à maintien sera. Sinon, ne nimisi wasara, mais fait fitini de adje parce qu'on a maintien sera. Ngombo de tenter au manier. Au drone de bene nimisi fengela doni quoi. Sinon, on sait qu'à faire reprocher joueur ou là. Ou you générofin. Et puis, joueur mounundo béouye. C'est des joueurs qui méritent de jouer en première division. Donc, on sait qu'à faire faut qu'à faire aucun quoi. Vraiment, ne connaît, ne bouffo. Où c'est que n'a manié domia manié quoi. Le tlonga lama minum flane championnat national ligue 1 du Mali tle tan segna kodo. Obe keso bi ni ka kene la bla kare dasi tlonga uyi. O munum na dam ne kari don septankalo tle tan en anglais. Na ka tan wora tanam na goshi be. Mi estar mala de Bamako anene Israel de Bamako libe karab ka nyona. Fitir maga wakati jolba ase alebe 11 cratère de nyarla bismillah. Dolati woro tonani ngoni bo srada onu nyonche. Mi mna kuru chama sro ka tan bela jenenka. O de bɛ yira k'a fɔ ko de kɛla Mali ŋana ye sinandolanci nasiraw fɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛ sini ni Ala sɔnna a ma.